Monsieur Djabi. Oui. Salut. Ça va? Alhamdoulilah. Ça va dire. Amara. Tiens, mais lui qui est mais il est sous-marin, nous C'était pas ça ma volonté. Mais bureau la signature doit venir signé. Donc, on t'a papier de Tcharandala. Donc, faut nous signer. Au coffre, faire décharger nous dans un magasin. Donc, nous, quand on va décharger nous, on fait tanta. Est-ce que tu vois? Donc, on décharge nous pendant ça, il y a qui a mobile takana. Clé flingue. Voilà. Eh, ne pouvons pas le juman que. Allah kana ke juguman. Il va au bam kangana. Bon, aller vers record de là. Bon, ni vol jina, aka ka iga tile ga tiga mo kono fe. Bam John. Ndom soke. Donc, c'est moi. Umke. Mais t'as Canada sans. Mo to mo so fla de ne bulwa. Pourquoi voyager Tiliara? Todi. Non, mais monsieur Djabi, il faut chercher à comprendre ta soeur. Hein, parce que c'est des choses qu'on ne comprend pas. Parce qu'il y a un Canada qui a mal là. Il te sait qu'il faut tantôt chaque fois, il faut jet privé, il va te boulot. C'est pas facile. Surtout quand tu travailles là-bas, il y a ces aventuriers. Nous, t'as 5 ans, 6 ans, il y a des gens mal là. Et puis, étudiants dont on bien, nous, ce n'est même pas facile. Elle n'a pas recours à ça. C'est au moins une année, 2 ans. Mais elle, en quelques mois, 1 mois, est-ce qu'elle a un dafa? Elle est à Canada, il faut qu'elle ait signé à 500. Et donc, il va avoir un an, il avec un baram qui est quoi. Est-ce que parce que mieux vaut prévenir que guérir. N'est-ce pas une fille bi? N'a pas ko do ba ko anga amine ka nyaka a canaliser ka minye folo yan ko do ga ba ko Karim e ma fam iboro bombi baram na Canada o jiga fere de bombi jiga fere bon ami dominer eko bi o ga bara yoro la abi joro badela wakati kadi aye abse ka congé demander non e ma yoro do di fam jiga fere ko ite problème yo mo mana ta ko kay beta barake o nos étudiants qui partent au Canada là nous be barake ou attendre repos ni kalante o wati no be barake mais on est retour de te kili kana inafo sotrama côté quoi ka fo ki beta bangon na ibe na no bi sigi to kadi na bi na fo ko jet privé de éco donc so ibou allez la prochaine tento c'est pas facile un arrêt comme ça le problème n'est pas ce qu'elle fait commerce n'inteo jamana ni jamana aller retour de mano est-ce qu'il va faire donc ni mu ga taka sigin chale monsieur Djabi c'est que coup de beau fait. C'est ça qu'il faut chercher. Ta soeur, moi, je l'aime bien. J'ai pas de problème avec elle. Mais ça dit, tout est possible. Tout est possible au cours des voyages. Il y a une cause à tous les déplacements. Déplacement, t'es fou. Et donc, monsieur, t'as la Canada sans, comme il y a fait sans. Monsieur Djabi, il faut chercher à comprendre. Mais il faut chercher à comprendre pourquoi. C'est trop, c'est rapide. Le problème de ma famille, non. Problème. Voilà. C'est ça. Il va monsieur Djabi. Ne me fait réfléchir quoi. Il faut cogiter. Cogito ergo sum. Penser, se demander pourquoi est-ce que ça s'est fait, pourquoi les choses sont comme ça. Moi je t'aide à réfléchir. Moi je t'aide à réfléchir. Il faut se demander d'où l'importance de la philosophie et tout. Il faut ni ko kera ibi yera nyinga de mur ku jumen la nikera. Ni don la e marsi ça avec yela muna ni mega yela ne fait. Est-ce qu'il va faire dans la vie, il faut toujours se poser des questions. Pourquoi moi ni ko ta gi segere? Pourquoi et do so voyager be se ka télé attend? Ndrege. Hein? E bga ina ordo ko. Ne de Djabi. War mene ko. Ne mo jete ko. N'est-ce pas? Oui. D'accord. Fika famille ka fo ko ne do mo so se ka ta Canada. Hal na ko habita iner kasi iner. A financement a bɛ bɔ ne de bolo. Karamoko. Allah. Karamoko.
idun to yi ka kuma ne fe ibin ke duna ne ku no te ne wallet kon karam ko tan wiridin to yi dewa wiridin yira anta da bisanguro la bi duma ko lo lam ko tado hali te wo ko yi nyena kuma te jinyo karam ko ne ci ku nga gele ni na ku nga gele ni de ay bitay ngadi atna gen na duma diri ma biyo karama ko nebe wuli ka takoy ati kana ala kana nga wurdi li kon ciensa ta do nebe ga mi wurdi sa no billahi ere musana suga ne taro chemmine ta ibe nga koduma bere cien kuma do la quoi Soni ndoro nga la nyini kume sabati. Fleka no ko tieni. Ni manne mo la sa wallahi. La nyini ne bela. Ina ku emu, onya fa kwa. Ebe mo wurrile. No, ye ko jugu bareke ta don kwa. Biere neni muso kumanga kuma. Wallahi ni jine muso kumi nyogo en sansa kumenga ko nyana bo. Tene parfum suma la wa. Mo jine parfum ne fiele menela. Karam ga ni parfum nyere kele ko botology. On parfum que c'est botology. No, wala ti. Ibi maka ko tienne, ibi maka ko tienne billahi. Ebe maka ko bere tien quoi. E de la ni koloshi ni bulo. Jine murujani ndina mashiro. Jine murujan tere. Jina ba chanu. Billahi ibi tonna nebe jine tol bayushu blela abako sigida tol beshe billahi. Itiga kokola ngolo nukunta ka boneka nete karama gansan sigida na ko wala ti. Barai zone ga barai shwende. Bashite. Emna jina jume blata shwende ngera nyona zonte. Bashite. Neni jino kon mi nyongondon sisan. Billahi ibi to kulengala nebe jine tol bayushu bla abako sigida tol bela wala ala beto aba bela wuli. Karamo. Ninna kunga korone ega kuma nunu ye koy. Iti jonga na kunyana bo. Anya foka na bayen ne nga wuru dil damne ko woro de bene bulu ne nga minke mo ka flal de bene bulu ne nga minke iya famwa uluma nundu chitula chite era fana na sake otewa itu kuma foto ko do ne ma ki na kun fo sa walati ina kun fo bigi bile de bene bulu bi ne be ko bile ndoro ne kebi subhanallah ka haramu nangan laban fula nangan laban ya famya ne balma muso de ni na lete balma wara tenela bo balma muso danga ka juguni danga bela jeli bo kalama bo fem kada fungu kai mentiki famere karim mune be juste bam kan nende mandi ewa ou bien ay mune kila. Non, moi je prévois les choses. Ne va essayer ka kodo de jatemine yani conséquences do ka voilà bam dien do e dien fene do est-ce que va faire c'est juste ça ne ta drone sinon bam kan ne ou sera ka ban au aéroport de là là il tape métro c'est une bonne chose. Déjà, amour bon c'est bien. Ne t'as au drone des jours. Seulement, et n'a mana boré va faire bon il va voir tu l'as ramené non. N'a sur coup de c'est qu'à dire à fille. O voilà oh tout le monde là-bas ça va moller à tu peux fille. D'accord. Il a qu'il n'en jara. Voilà. Mais amana ga togo et ne dem s'interdit. Ouais. Mbado itna hakina jugu fo donner là. Non jamais. Ni ga kuma famille. Voilà, là il y aurait. Mais am se ka tano fe oube. Non, moi il va nous muso ka valise avec ces boyant des trucs comme ça. Peut-être qu'il avait fait et les gars t'as quoi. Voilà. D'accord, mais t'as le problème c'est moi je vais vous attendre. OK. Mal qu'on va sur la d'accord. Ça m'a fou comme c'est notre sœur. Ta sœur c'est notre sœur. Karamo gere. Akan sa eki na kunfo afoka na kwa ngani nyana boka ngako ke kwa. Parce que clé Karamo ni la mesa. Anya fo mumbe sai bado. Iyere bado. Nini Alvin ngako. Iyere ba be kala mashima do wila. Adam ne fo ka se bima. Kono ita kunte do wore Alvin nga furu ko do. Parce que ne terem so de sera de dam. On bonne du maro de kadai. C'est pour cela que ne ko bege ga konota. Wala sa ka ne furu. On bon furu ko yin fena. From the no na ta gal fin ngono. Furu ngoni ne Adam ne to da ami wa. Ne goni yake kan albala kada. Amami. No amami. Nega bulele nyare ina kuyami sans soro wala ti sans soro mega konsola. O frate flafo. Aka harama ma amasa kono di. Karamo ko de.
ne bɛ fɛ o I ka ne dɛmɛ ni walasa Alvin ka ne furu e yɛrɛ b'a dɔn kalo o kalo ne bɛ e sara ne den ka kalo sara wa an k'o den ko ye kuma ye to I kɔni bɛ sara sisan nɔ ne Alvin ne furu dɔ bɛ fara e sara kan e bɛ dɔ fara kan n bɛ dɔ fara kan joona joona e b'a dɔn wari bɛ Alvin kun a bɛ se muso nɛgɛ la a bɛ se muso wɛrɛ wɛrɛ la ni n ko fɛn ma a b'o kɛ e tɛ 4,000 de di ne ma wa awɔ n'a ye furu e bɛ joli di ne ma n b'a kɛ 1000 o kɔni o furu bɛ kɛ ilo mala e ayi wala di nin bana ne ka wari bɛ ko min na o furu bɛ kɛ koyi I bɛ furu fo k'i furubaden fara n kana dɔgɔya dɛ bamana ya kɛ kɔrɔlen ko bamana ya kɛ karamɔgɔ dɛ an ma dɔnkilidala dɔ tun b'aw ka so wa temps donne Jean 1 minute de silence je vais me réveiller ah ouais Alvin nga furu tɛ wa I bɛ taa nin na karamɔgɔ sɔgɔ karamɔgɔ ko in dun bɛ ka sumaya dɛ walati saraka min b'a la a ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ karamɔgɔ I bɛ se k'a kɛ wa a fɔ dɔrɔn fɛn o fɛn Alvin ko ye kɔni ayi n b'o kɛ fo ka se n dan na I pɛrɛnnen don walati ne bɛ na cogoya min nin ka gɛlɛn dɔɔnin I bɛ se k'a kɛ karamɔgɔ a fɔ dɔrɔn ne walati dɛsɛ ko bɛ yen wa sisan u bɛ ka min fɔ yan I bɛ yɔrɔ dɔ ɲini an mɔgɔ 2 bɛ fɛrɛ yɔrɔ min na I b'i jija I ka se ka tigɛ da tulo kɔrɔ siɲɛ 3 n'i kɔni y'o kɛ kalo min na o kalo nata a bɛ taa ni woro y'aw fɛ yen n'o ma kɛ a fɔ n bɛna karamɔgɔya dabila karamɔgɔ dɔrɔn a banna I ma fɛn gɛlɛman wɛrɛ fɔ ne yɛrɛ siranna boli I bɛna diɲɛ wuli kuma dɔ de fɔ fo nin dɔrɔn cɛ dɔ ko e walati ka tigɛ da cɛ tulo kɔrɔ siɲɛ 3 o ma nɔgɔn dɛ a ma e tigɛra ne na e tɛ ne walati dɔn wa muso kɔni dɔnko ka ca o to ma o bɛ kɛ sisan hali n ka 1000 a bɛ ɲɛnabɔ fɔlɔ kɔni karamɔgɔ ne de b'a f'i ye basi tɛ ayi non ni 1000 bɛ ɲɛnabɔ foyi t'a la foyi ta tigɛ da tulo kɔrɔ I kɔni dalen b'a la ni y'a fara tulo kɔrɔ a bɛ furu siɲɛ 3 a ka haramu n'a min furu n'a fɔ n bɛ karamɔgɔya dabila a da tulo kɔrɔ siɲɛ 3 kelen kɛ I ka kelen kɛ a banna kana tɛmɛ o kan dɛ kana tɛmɛ siɲɛ 3 kan dɛ o ka nɔgɔn baasi tɛ baasi tɛ n b'o kɛ sisan n bɛ n teliya ka taa dengole diaɲɛgole walati dɔ la ka Alvin ko la baasi tɛ ka sira ja muso kɔnɔma nin tala y'o ye min nin den ka sunguruya tɛ ban koyi muso kɔnɔma nin tala n'o o den sen kelen tɛmɛna I bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko u ye n bon ka taa sɔrɔ depuis den ma wolo fɔlɔ a jɛngɛnen don a ba kɔnɔna la Avant tile la reine kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ yen la reine a kɛra cogo di e tɛ ma taa baarayɔrɔ la bi muso wɛrɛ de b'o so kɔnɔ la reine ne y'a f'i ye n'i bɛna ne ka so kɔnɔ to ka ne informer k'i bɛ ka na ka wuli dɔrɔn ka tɛmɛ ka na ne ka so kɔnɔ a bɛɛlen tɛ sisan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen ne bɛ ka taa aéroport de la sisan n dɔgɔmuso kan ka na n bɛna t'o de kunbɛn nin waati in na I b'i ka nali cogoyaw jateminɛ kana to ka na ne ka so kɔnɔ o cogo la ka d'a kan ne dɔgɔmuso tubabulamɔgɔ de don a ka jateminɛ barika ka bon fo k'a faga bon n'ale tora ka nin ye nin cogo sugu la dɔrɔn ne hakili tɛ ko min na dɔrɔn a laban bɛ taa ko in bolo n'i bɛ na I bɛ n wele an kan ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ minnu na n b'olu rendez-vous d'i ma wa Karimu dɔrɔn de bɛ so kɔnɔ yan ne dun tɛ fɛ fana o ka ne ni e ye nin cogoya la jugumaya I tɛ yira n buramuso la siɲɛ la reine o tɛ baasi ye sa ne ko e bɛ ka taa fa jumɛn fɛ dɛ ne bɛ ka taa ci la Mayamugu ça c'est bien ça I bɛ taa mobili kɛrɛfɛ n b'i bila Mayamugu n bɛ sɔrɔ ka taa n ka ci la I y'a faamuya I hakili to n ka kumakan ninnu na dɛ I bɛ se ka taa mobili kɛrɛfɛ la reine
ne bɛ ka waati la tɛmɛ ni e ye dɔrɔn ko k'e buramuso yira i la Umu mana nin ye sisan wallahi a bɛna fɔ ko n ka filanan ta k'a sɔrɔ n dun bɛ yɔrɔ min na filanan ko tɛ n kɔnɔ Fifi ka di n ye halisa o. Bon, vient faire quoi maintenant ici? Avec un amour là, ça peut être quoi? Elle vient pourquoi au Mali? Elle vient pourquoi? Ne balimamuso. Hein? I b'a dɔn wallahi e ɲɛnafin ba de tun bɛ ne la. Yɛrɛ ɲɛnafin bɛ ne la koyi. An ka taa sa valise ka giri. An b'a kuma ta kɔfɛ. Alvin! Eh, Wallet ne mun ye tantôt de? Wallet cɛ kulonkɛ dabila sa. J'aime pas ça. Surprise ka di mais n tɛ nin fɛ dɛ. Ne mun ye tantôt? Qu'est-ce qui m'arrive? Mun de kɛra? Wallet, y'a quoi? Wallet, n fɔli kɛ, y'a quoi? Alvin! Mais est-ce que Fatou ka dun? Sumaya, mɔgɔ tɛ yan dɛ. I ne fila de bɛ. Wallet, est-ce que kunkolo ka kɛnɛ? N'i k'i kuma tɔgɔ dɔn. Merde. Wallet, mun de dun n'i ma di? Y'a quoi? Jɔre. Alvin! N kɔrɔkɛ ka ko ka d'a ye cogo min na n'a y'a nin da ko min ka taa bila fila ka na famille kɔnɔ tuguni pas k'a kana n ka projet bɛɛ tiɲɛ. Oh mon Dieu. Allah, notre sœur. Bonne arrivée. Il t'a ça qui est Merci. A kɛra kuma yɛrɛ ka di. Il y a des films managui. Non, il y a des films John. Je te parle sérieusement. Tu m'appelles les bingal qui corrige là. E bɛ ne ɲininka ne ka numéro t'e kun wa? Mais offre, il fait qu'on manogo. An ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na wo ni fɛ koyi. Ne bɛ ka statut ye, e bɛ ne ka statut ye ko. Tuma dɔ la ne connecté les mecs nka ne te dogo WhatsApp fɛn ninnu kɔnɔ. Grand frère ka ci ka ca, yoni grand frère ka ku ka ca. Sinon min ka di ne yɛrɛ chaque semaine, chaque fin de semaine, e ka na Mali la. Non, c'est ça mon chien. Parce que e ka sourire tun bɛ ka so in manqué yan. N Karim tɛ changer. Mais c'est vrai. Don dɔ la dumuni bɛ jan bara k'e bolo n'o b'a la o. I ka Canada plan ninnu, i bɛ to ka retouche ninnu kɛ. Olu bɛɛ ɲɛnafin tun b'an na yan wa. A tun bɛ to k'a kuma fɔ k'an ka taa fɛn dɔ san alimentation na, a tɛ sɔrɔ. Ou tu nous manques beaucoup dans la famille ici. Sinon mon dimina dɛ. Non, moi je ne tara ne bɛ ka message sɔrɔ, n b'i ka appel sɔrɔ, i ka mɔgɔ a tɛ ten ne ja. Kan olu bileti kana minɛ olu ma quoi. Parce que cɛ an ka téléphone t'an bolo ten quoi. Ne bɛ n connecté tuma n bɛ recherche dɔ kɛ fɛn dɔw kan. Mais i b'a sɔrɔ WhatsApp b'a jira ko je suis en ligne, réseau dɔ yɔrɔ b'a jira ko je suis en ligne. Or je suis pas joignable. I b'a faamu. Sinon e ka nali diyara mɔgɔ min ye du kɔnɔ ka tɛmɛ ne ta kan. Madala n'a bɛ yen o. A tɛ hali grand frère. Ka sɔrɔ an tɛ bɛn yɛrɛ. Minnu tɛ bɛn. Y'a sɔrɔ olu le ka di kosɛbɛ. O ye tiɲɛ ye. Sinon c'est que moi je souhaite i ka mɛn yan. I ka na hali n'i taara i ka na mɛn yen quoi. Tu vois ɲɛnafinba de tun b'an na. Sinon ko i ma sɛgɛn kɔni. Non sɛgɛn b'a la dɔɔni voyage ma nɔgɔ. Aw ka avion climatisé ni fɛn. I m'a ye a ma nɔgɔ. Monsieur Djabi, prenez place. Ouais. Monsieur Djabi. On veut qu'on refaille. N'a ka nali. Moi j'ai vraiment aimé. Ouais. Franchement c'est une bonne chose. Parce que balimaya dɔ yɛrɛ a fɔ cogo min na. Ale balimamuso ka ko ka bon a ma kojugu. Yeli diyara ye tellement on peut pas dire. Hey! Ne bɛ k'i pɛrɛn ka taa min? Wallet, mun de donn'i ma de? Y'a quoi? Wallet, kulonkɛla sugu ninnu dɔ dabila sa. Moi j'aime pas ça. Mun de kɛra? Ko kulonkɛ. E ne delila ka nin kulonkɛ sugu kɛ yan? Wallet, y'a quoi? Alvin, n b'i ɲininka. E bɛ ne Wallet furu wa i tɛ ne furu de? Mais ne bolo ne ni ye nin kuma bɛɛ kɛ, ne m'a fɔ n ko n b'i furu wa? Mais nin dabila sa. Alvin! I bɛ n furu wa i tɛ n furu de? K'a fɔ ne ma ko ne ka kɔnɔ ta k'e bɛ ne furu. Sisan kɔnɔ talen, i bɛ to don ka bɔ de la.
Est-ce que il b'a dɔn ko ne fa ye mɔgɔ min ye ne kɔrɔmuso ye kɔnɔ ta cɛ o cɛ fɛ a bɛɛ y'u furu sisan nɔ ka kɔnɔ da ne na ka to munumunu na walasa ne fa ka ne gɛn e ɲɛ tɛ ne kɔnɔ bɔtɔla la kɔnɔ tɛ fɛn ye k'a bɛ dogo dɛ ne fa ye ne gɛn ne bɛ taa min Wallet manamanakan fɔ dabila sa est-ce que i bɛ ka cɛ min siri i b'a dɔn Alvin Wallet e bɛ ka ne de bɔgɔ tan to wa Alvin i bɛ ne Wallet furu wa i tɛ ne furu de mais Wallet ne ma fɔ ko min furu ya quoi furu ko i tɛ kuma ye o depuis don jumɛn furu ka kuma ye e bɛ ka fɔ a kɛra mais ne ma f'i ye n ko k'u bɛ n fa kɛ ka bolo de kan fɔlɔ n k'i k'a to n ka Alvin e fa de ye e ka nafolo ɲini yan i bɛ ka ne de bɔgɔ e jɔn e jɔn de e bɛ ka ne de bɔgɔ tan to wa Wallet Alvin min ɲininka n'o de f'i ɲɛna cɛ tɛ muso tɛ e ne de bɛ yan i bɛ ne furu wa tɛ ne furu de kɔnɔ da den min na k'i kɔ dɔn est-ce que n'i y'a ye i b'a yelen dɔn Wallet ne ma fɔ n m'a fɔ ko n'i furu wa manamana ko bɛ kɛ den min na k'i bɛ taa k'a kɔ don ne filɛ n ko yɛlɛ ne non ça jamais ok mais n foni an ka sigi ka kuma s'il te plaît n foni an ka kuma an ka nin kuma in kɛ ne Wallet k'e foni Wallet Alvin cɛ Wallet Alvin kuma kan kelen fɔ ɲɛna ok soyons sérieux ni nin kalo in sara n bɛ mɔgɔw bila ka taa ni woro y'aw fɛ yen n bɛ sɛbɛn yɛrɛ de la tan ni kalo in sara awɔ adamaden de bɛ nkalon tigɛ don tɛ nkalon tigɛ ni n dalakan de d'i ma Wallet Alvin ni kalo in sara Alvin ne ma e ka mɔgɔ ye an ka so Alvin yɔrɔ nin ye nin dama de Alvin e ni ne kelen bɛ taa yen fɛ segitɔ yɔrɔ min na kɔni n kɔni b'o dɔn mais Wallet n foni kɛ Wallet jɔn ye foni ne Wallet ko tɛ Wallet solution ɲini foni Wallet kulonkɛ dabila sa Wallet merde Wallet tout comme moi. O compte les battre en combat pour là. N'est-ce pas? Ah ok. Ne ko kadi muso ko indu. En fait il m'a comment fait blé à cola de. Il va en fait ko yi wakati ko yi mais tout est une question de temps ni mu wakati sera en fait monsieur Diaby je pense que comme il était bureau là si ça wakati l'entreprise là ce serait mieux que n'était ne ka sɔrɔ quoi je pense que mais sera il taga quoi il n'a pas Canada fin dollar il va blaguer quoi et Josa non carrément mobile clé là je reviens Karim t'es changé comme machine on se voit comment on a pas droit avec bam son avait dit voilà t'es tout là mais bon mon frère faut moi ça zera donc voyage teliara wa kana file ko ni teliara i b'a dɔn a kɛra ne kɔni n'a fɔ san 5 de kɛ balima ka di ko ye parce que an bɛ ɲɔgɔn faamu Tilika balo il m'a changé fɔlɔ ayi i b'a dɔn ne tora kɛ i ye kɛ n ko bɛ ne hakili jigin musokɔrɔba de la o de la ne bɛ to ka f'i ye sanga na ka waati n ko ni e bɛ ne kɛrɛfɛ sari ne dusukun de bɛ lafiya minɛ yɔrɔ in man di ka nin hinɛ to kuma ninnu daminɛ dɔrɔn i ɲɛji de bɛ bɔ a ka ɲi tan sa walayi han sari ala ye ne jɛ ba dɔ la ka ba dɔ di ne ma an bɛ don min ko bi e bɛ n'a fɔ ne balimamuso wa i bɛ n'a fɔ n ba fana i ye n balimamuso wa i ye n ba fana ye ka d'a kan ne ni y'i lajɛ ne bɛ mama ka fɛn bɛɛ de ye e la wa jagoya i m'a ye wa ala ni ce koyi mais kɔni ma sɛgɛn voyage kɔnɔna na dɛ sɛgɛn tɛ b'a la koyi nka a bɛ tɛmɛ bamu depuis ne nana ne ma Fifi yɛrɛ jaabi maa bɛ min Fifi bɛ foyi t'a la a taara u ka so o ma ne bɛ kɛlɛ de la an tɛ kɛlɛ la dɛ a taara so mun na i b'a dɔn Fifi de ko ale tanti dɔ kɔnɔman don k'ale bɛ taa o kɛrɛfɛ f'o ka jigin ko tant que n'o ma jigin k'ale tɛna na so kɔnɔ n b'a faamu i ye mun mɛn n y'o de fɔ ka t'u ka so a tanti kɔrɔ ko f'o ka jigin ale b'o jigin wagati dɔn i muso furulen to k'i ka so bila ka taa dɔ ka cɛlasigi kɛ ko f'o ka jigin o ma ale de y'olu ka baarakɛla ye sa e bɛ dumuni kɛ cogo di sisan dumuni wa ne bɛ dumuni san kɛnɛ ma ka na n'a so kɔnɔ de kɛ ni ko ne ne ka dumuni kɔni kɛ dɔrɔn n bɛ bɔ ka taa restaurant na ka taa dumuni dɔ de san sinon n bɛ dumuni kɛ cogo di
ni so belebeleba in kɔnɔ e bɛ bɔ ka taa dumuni sanni e Jabi i tɛ sabali sa e de bɛ ka Fifi ɲɛ don i yɛrɛ la walayi Fifi bɛ ka ko fɛn fɛn kɛ so in kɔnɔ yan nɔ e Jabi nɔ b'a la sa ka muso furu yɛrɛ kunna wari la k'a ka mariage kɛ ginta ba ye tantɔ o bɛ wuli ka t'u ka so ko o bɛ taga muso kɔnɔma kɔrɔ yen nɔ tin t'a la foyi t'a la fo ka jigin e yɛrɛ kɛnɛ e bɛ tila k'o accepter i ka du kɔnɔ i cɛbakɔrɔtɔ han Bam mina kɛ cogo di k'a bɛna kɛ cogo di ne k'i b'a kɛ cogoya dɔ la a tɛna faamu e yɛrɛ b'a dɔn bɛn ne ni mɔgɔ min cɛ ka kɔrɔ n'a nana nin fana fɔ ne ko n b'o gɛlɛya e b'a dɔn comportement sugu dɔw bɛ yan man di ne ye muso tɔɔrɔ man di ne ye n'a ko k'a bɛ taa baasi t'a la kɛ ni muso jiginna waati min a tɛna segin yan ni muso tɔɔrɔ man di ye cɛ tɔɔrɔ ka di Fifi ye o an b'i bila i kelen na nin ye i bɛ taa dumuni san kɛnɛ ma ne ko a bɛna wagati jumɛn a ma na wagati fɔ koyi ko ni muso jiginna wagati min k'ale bɛ na de Jabi Fifi wele ka dɛlɛ d'a ma o k'a sɔrɔ yan nɔ n ko furumuso de don Fifi wele k'a fɔ a ɲɛna don kelen fɔ a ɲɛna ka na o don n'a ma na o don ko 2 de don a bɛ to yan ka furu bɛ sa muso filanan muso filanan bɛ fara a kan cɛ i bɛ bɔ ko dɔ la i bɛ don ko dɔ la i bɛ bɔ ko dɔ la i bɛ don ko dɔ la ne kunkolo kun lafiyalen don tellement nin waati laban ninnu na mais sisan filɛ nin ne kunkolo kɛtɔla ka chauffer de daminɛ tuguni Karim bɔra ka conseil di ne ma sisan ko ne ka Fifi ka Umu ka baara ɲini k'o dɔn Umu fana filɛ ka na ne sigi sisan ale bɛ ka ne ka furu cogoya fɔ ne ye kura tɛ ninnu kɔnɔ ko ne ye lagalakatɔ ye ou bien ne ye laluma de ye merde cɛ Kadi Alvin a kɛra di ne ka dumuni dun jumɛn n ko n ka dumuni dun Alvin e ma deli ka na tilela dun ye Kadi n dusu man di na ala kama kana na n dusu man di na kuma dɔw yɛrɛ e bɛ ko n ko n ka tilela dun mun de kɛra o ne tɛ k'i faamu e bɛ tilela dun yan kɔrɔlen yan o ye mun manamanakan fɔ ye de mais e tɛ tilela dun ne ko o ye mun ne manamanakan fɔ ye jɔn de bɛ yan gestion kɛ c'est moi qui gère non Alvin ne ye tobili kɛ ka tilela dun tilela den ne dɔgɔninw tɛmɛtɔ n ye tilela d'u ma e tɛ yan tilela la ou bien e yɛrɛ de t'a fɔ ko tilela kana bila i ɲɛ Kadi e b'i fara sunɔ fana de kan pour une dernière fois n ka tilela dun Alvin tilela banna ne tigi e yɛrɛ de faamu sisan n t'a dɔn ko de Kadi tu la perds n ko tu la perds ne t'a dɔn fɛn fɛn de bɛ k'e la sisan Alvin n'i nana chaque fois i bɛ ne de kunkolo chauffer ne tigi i faamu n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo min Kadi mun de kɛra mun de bɛ yen n ko tu la perds